son excellence Assimi Goïta Simo Dakantigi a tagara Kay Kayba Jabate a talen Kay Masami Alaye a tagara kataka mone bo farafin den bɛɛ lajɛlen na a taara ka taa mone bɔ an bɛɛ lajɛlen na plus précisément Assimi Goïta a yira k'a fɔ ko ale hakili bɛ an tunkarankew la Assimi Goïta y'i damaga ko Mali kɔnɔ ko a bɛ kɛ an sago ye ko an ye laɲini fɛn fɛn kɛ k'a bɛ ɲɛnabɔ donc ko an k'an da ka sunɔgɔ k'an ka dɔn ka fɔ ko hali yurugu bɛ jamana kɔnɔ k'a bɛna a bɛɛ datugulan to a kɔnɔ ko sariya kura min tɛmɛlen filɛ nin ye ko masa min ala ye ko k'an bɛɛ k'an cɛsiri ni nin ye président kumakan ye k'a di anw ma ko bɛɛ k'i cɛsiri ko bɛɛ b'i ba bolo awɔ a y'a fɔ dɛ ni ala tɛ y'a fɔ oh yeah ko bɛɛ b'i ba bolo président ko k'an k'an cɛsiri ka d'a kan ko nin y'an tagatɔla de ye ko surukati de don ko terrain min taara Kayi ko masa min ala ye ko terrain in ka tɛ jɔ ne balalamɛbagaw quel éloquent discours de notre président. Je vais analyser notre président de discours. Analyse du président, discours du président de la République, son excellence colonel Assimi Goïta Simo Dakantigi Dante Kelendoroni. Masami alaye ne bala la mabrao Assimi Goïta kumana Kayi ama toto. Yana ngandadu Kayi kumala folo. Angandadu folo 3D là. Parce que oronna sogal kokala maiga son excellence. Akoko 3D nous tenons boka binga bo. Nous le faisons. Nous sommes c'est un savant. Assimi Dakantigi di. Trop dira nuna auribeka oklo gelea kola. Sonne trop daula kabon. Nous sommes c'est un savant. Assimi c'est un Dakantigi. Donc ni savant ni Dakantigi be barla koni be ibita to ala madi. Ni ko nous tatoli. Sogal ya 3D fo. Mo bora nous tenons ku irafa. Ko sogal kumanga kumata. Yefom. Masami alaye Assimi fene bora bi kata sogal ka discours kelen kata kalan tektis Masami alaye donc si ça abuna mune fo Assimi fene ma songolama mbolo jeni tokolama mbolo jeni me or kerao Assimi Goïta tagara kata segi sogal ka kumaka ngache ayira ka foko sogal na le goto sur le demba goto abekle no refonyana nguni famine etatma sira ni femi batma sira ni femi ni ala ko kabe taganya ibo toyini abi dakantugu toyi abi dakantugu boka kelela malion anga accident ya bana me abaka ala kamaka dakantugu boka kelela malion ay kumakana me koyi na ma dakantugi fe kele dabla wallahi billahi ziyati fe wala kele to dame koyi sogel ko kala maiga ni Assimi Goïta c'est un don de Dieu nya fo nyana il y a 3 jours et je répète encore c'est le don de Dieu kono balu dron ta famia sur mama bi yɛrɛ kalama ni ye fɛn dɔ de ye hali Assimi yɛrɛ kuntara ko nin bɛ kɛ tan hali Sogɛl yɛrɛ kuntara ko nin bɛ kɛ tan ninnu b'u dakan de bolo parce que u bɛ ka fantan ka kɛlɛ de kɛ wa b'a kɛ o de la n'u filɛ dɔrɔn ne bɛ bɔ k'u cadrer très vite parce que ne b'a dɔn on a des gens qu'il faut pour faire le travail ne bala lamɛbagaw Assimi ye mun de kɛ a ye 3D a y'a daminɛ Kayi 3D daminɛra Segu mais a taara tuguni ka taa 3D datuguna ka taa Kara kɔnɔ tuguni yafam bala kata kara kono Kayi munela Kayi ni ala je Mali yɛrɛ kɔnɔ au moment de négritude au moment de l'esclavagisme ou bien au moment de la colonisation tuma min na tubabuw bɛ ka an datugulan to an kɔnɔ Kayi de kun ye capitale ye aw kun b'o kalama Kayi de kun kan ka kɛ capitale ye Bamako kɛra capitale ye kɔfɛ de donc Kayi tubabuw kɛlen ka Mali mara u ye Kayi économie ka a basé Kayi kan ce qui fait que hali bi Mali kɔnɔ Bamako mana boy région même Mali balo région banga jamana yɛrɛ balo Kayi de do donc économiquement parlé quand on parle de 3-2 Kayi est très crucial d'après les Anglais Kayi est très indispensable masami alaye ni Kayi jateminɛ Kayi filɛ nin ye ji bɛ Kayi terrain bɛ Kayi a bɛ taa Dakar donc Kayi c'est un endroit de centre commerce c'est-à-dire Mali ni ne don quoi Mali poumon ne Kayi mais ba ki kono ko yani Assimi ngana ko président munu kumbe ko bunu miri Kayi la goto o make ali Kayi ka de munu e jamana maro make Kayi ka o kasira bi kasira ye kasunga kanfo o ye kasunga kanfo ni mo me kasunga kan me kasunga Kayi ka o kumana sa o kumana o bosara Kayi ka o ko depuis ala ye Mali dan domina depuis to buke Mali ka clé di ka takana se fly
ko mama deli ka nin kulu kayikaw ye kayikaw kuma kan ne kuma kan tɛ dɛ kayikaw ko depuis domina maliya ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ko hadamaden ma deli ka na mali ɲɛmɔgɔya la olu bɛ kasi la n'u tɛ ɲini k'u nɛn bɔ u da kɔnɔ olu bɛ ka kule n'u ɲɛkili tɛ se ka bɔ n'u ɲini k'u ɲɛkili bɔ k'a da u sen kan u bɛ kule sugu bɛɛ la jamana in kɔnɔna la depuis ala ye mali dan don min na ko mama deli k'i ɲɛsin kaye ma ka kayikaw ka kumakan jaabi tan mun de la n bɛ sɔn ma se ala kali la kaye belebeleba den ni économie ba in bɛ kaye masa min ye ala ye hali ekɔliso ɲɛnama tɛ kaye lycée ɲɛnama tɛ kaye asimi ko k'a b'o kɛ a taara o biriki da kelen masa min ye ala ye kaye belebeleba den mali 30% l'économie masa min ye ala ye kaye ni mali kaye ni bamakɔ ka jan ni kaye ka bana la masa min ye ala ye fo k'u kɛ n ka cɛ mobili de kɔnɔ u bɛ kɛ mobili min kɔnɔ gudɔrɔn man ɲi donc yani banabagatɔ ka se bamakɔ n ka cɛ ni ni mɛlɛkɛw man di cɛ n ka cɛ i datugulan bɛ ci kɔnɔ a bɛɛ nana na kɛra cɛ non ni titre foncier ti ni mɛlɛkɛw cɛ i datugulan bɛ ci kɔnɔ yani ka se bamakɔ et puis ni sera bamakɔ yɛrɛ bɛ taa Gabriel Touré la n ka cɛ an bɛɛ b'o citation dɔn i bɛ taa Point G i b'o citation dɔn masa min ala ye Assimi Goïta son excellence avec Sogɛl Kokala Mayiga u ko k'u bɛ dialyse fɛnɛ k'o yɔrɔ la ka dɔgɔtɔrɔso di kayikaw ma i faamu an b'o la hɛrɛ min na masa min ala ye depuis Musa Tarawele bɔra fanga la Mali terrain jɔra terrain fɛnɛ o fɛnɛ wulila ka a lase Kayiba Jabate donc sira bɛ ka da n ka cɛ ekɔliso bɛ ka dayɛlɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ ka dayɛlɛ i ye faamu donc en même temps terrain fɛnɛ bilala sira kan ça c'est 4 plats qui c'est indispensable donc k'a yira bɛɛ la ka fɔ ko le 3D que Sogɛl a prédicté Sogɛl bɔra ka 3D min fɔ n'u kun bɛ ɲini ka gabakurun kɛ k'a bon bɛɛ y'a ye k'a fɔ sisan k'a yira k'a dɔn ko Sogɛl ka 3D ko in ko tiɲɛ de don ko manana kan tɛ Sogɛl y'i kanto maliyɛn den bɛɛ ma yan ko ni an ma wuli ka baara kɛ ko ni sɔrɔsiw ma ale kumakan na mɛn u ka sabali u ka dɔn k'a fɔ ko marifasan ka di ko bonya ka di relationship ka di droit international ka di je répète pour la 3e fois a ka di ko masa min ye ala ye ko n'an ma économie créer ko bolo kelen min ye si don mɔɔ la o bolo kelen de b'a labɔ Assimi Goïta taara i sigi diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna ka t'o kuma kelen de répéter bi je répète pour la 3e fois Assimi Goïta ah oui Assimi a répété pour la 2e fois donc a bɛna mun de kɛ sisan a bɛ taa o kɛ Assimi ni Sogɛl bɛɛ kan sisan wa ko kɛra baara ye sa n tigɛ a la et la réputation elle est pédagogique à l'heure des infos pertinentes. Moi Dante je vais faire mon analyse ce soir Inch'Allah min analyse kɛ ka d'aw ma dɛ maliyɛnw n wasalen ba de don n jiginna sisan ka bɔ baarayɔrɔ la n fɛrɛlen ba don i y'a fɔ n b'a dɔn dugu tilalen don n ko mais n ko fo n ka nin ko in analyser parce que mun de la y a Dieu dans cette affaire n tigi ala maloya kɛra bi Mali kɔnɔ sa an sewalen don maloya kɛra an sewalen don mun de la parce que Assimi Goïta ale b'a ka baara la Kaye discours historique de son excellence Assimi Goïta. Je vais vous donner quelques essentiels. Premièrement, a kumana bamanankan de la fɔlɔ n tigi ala a kumana bamanankan na ka mɔnɛ bɔ anw na n ko Assimi kumana bamanankan na ka mɔnɛ bɔ anw farafindenw na ma dɔn bamanankan bɛnnen don a da kɔnɔ sa maa si t'i yɛrɛ ɲininka nin kuma min fɔra ne bɛna bɔ dɔrɔn de ka n ka analyse k'a kan sinon an bɛɛ y'a faamuya a ye mun fɔ n'an ka ma di yan nin dɔ jaabi ka tila ka ɲɛji bɔ anw ɲɛ la Assimi kelen k'a fɔ k'ale hakili bɛ tungarankew la k'a b'a dɔn an bɛ sɛgɛn min na ne b'a dɔn dugukolo yuruku in n'o ye ne ka kɛlɛ ye a bɛna a datugulan to a kɔnɔ a b'a to a kɔnɔ a y'a fɔ kuma bɛ fɔ mɔgɔninfin hakilima de ɲɛna a tɛ fɔ mɔgɔninfin naloma den ɲɛna a y'a fɔ ka tila k'a fɔ ko Mali kun suɲɛlen don ala na kira Mali politiciens n'aw sogo di Assimi ma a bɛɛ n'a la cɛ a b'a dɔn a tɛ kɔgɔ k'a la quelques essentiels du discours de Assimi Goïta des universités à Kaye à Badiangara d'université bɛ dayɛlɛ Kaye ka d'a kan kalan de ye fitiri ye maa min n'i ma kalan i ka diɲɛ banna maa n'i kalanna maa tɛ se ka kalan minɛ i la kalan de ye fɛn ye i na bɛ t'i da yomal kiyama ne kan tɛ tubabuw ka kalan ma dɛ kalan de ye fɛn ye i na bɛ taa i da yomal kiyama maa tɛ se ka foyi minɛ mɔgɔ la mun don n'i kunkolo la mɔgɔ si mɔgɔ ka so bɛ min i la i ka dugukolo bɛ min i la an bɛɛ b'o kalama masa min ala ye i ka so bɛ min i la i muso bɛ min i la i den bɛ min i la maa ka fɛn kelen bɛ se ka minɛ i la diɲɛ kɔnɔ o ye fɛn min don i kunkolo kɔnɔ adamaden ye fɛn fɛn durusi i n'a bɛ taa da yomal kiyama donc le président il est visionnaire parce que
ama ka taga développement kan a se ka ta kalan kɔ pour que malien ka innovation kɛ pour que ka se ka kokoro créer pour que ka se ka futur anticiper donc aye école lycée masami ala lycée fitini ne kuma kay an ka bulonda masami ala ye ko kay ka be lycée sɔrɔ kele fila assise nationale sur l'éducation malienne avant la fin de l'année a klaki kanto ko tellement ko kalango ba le sebema ntigala asimi ko kalango ba le sebema ko anye anga loi kura imbo to mina ama fa yana ko me fe jabara ka to mina ngache ama yuruku ko fo mbaro ama klo ko la folo ama kla ka suma parce que ko menen ni ne kan masami ala ye asimi kanto ko anye asisi kele min ke ka boni ni ko nunu wala mo ti bolo nyesi mo sima be ka an yere ka sago ko amina asisi ke an yere bina fo asimi go tanyana oni kustogal ko la mai ka nyana ame fe an école ko ka nyana bo to mina ale tere on est bina fo président nyana ame fe Mali kalanko ka nyana bo to mina c'est nous qui va dire an ba fo we will tell our president how we want our education issue to be fixed enti ala ça c'est l'art de la dirigeance. Ça, c'est l'art de la dirigeance. Le fondement, humble. Il est humble. Na dia a quelle décision ta. A ko ka to kere. Ko on yere malien on metan si. Kala min tiena depuis Moussa Traoré be fangala. Depuis Gabakuru depuis domina IM nana ko Marco ka on abo kenema. Ngache anga ko tiena. On asimi ko on malien on menan si. Kabo dia fambe fe. Kala mi na on de on do. O dugumi ya on taye. On nga kalando quand faire que trop demain asimi ya forêt Nioroina ça vaut le coup d'analyser pourquoi parce que na ko kamena sika kuma be fika mu fo am fe kala sugu men kan nga école kono am fe nga curriculum nga changer wa kala me ke bo nga ne lawa ni be Nioroina azizi folembe ya mais ballon flé malien nga kangono ko ko mo ka di bolo inshallah mare asimi côté ko ameta asiske ameta sigi am fe nga kala nga ke bo nga ne lawa ou am fe kala nga ke chinois kanela asimi ne ko kame fe nga anglais de fo jamana kono wa ou me fe ka français de fo ame fe nga kalanga ke tout mina kame tansi on yere de tansi ame tra nya fo ame fe kalanga ke tout mina mali kono enti ala nini ma horon fa nini ma horon fa ni ala na krache fo itifa ngonye président nga kuma ka nya durusiri ngone ni ne aka discours la mabe chieke me bo aben ala na krache je l'ai étudié yoro mina yi kado ka ko tungaran ko ka aklibana ngo président nga vidéo la me akuka me sege on be nyani ko tunga manoro aya fo nya famia parce que kuma fo mo ni fi aklimari nyana on akuluba kasikana abado ko mu ka kana wabanya na bo ni sugel flabe inshallah ubanya na bo donc assise nationale sur l'éducation malienne avant la fin de l'année et puis no mu yaka ko jani ango simo ka suma mais boro ka be ka tele assisa simo be ka telia simo be ka masaki ya farida président Diara Assimi Goïta Melekei a Diara nié parce qu'il y avait ça là a benen do ala Assimi yere ko o yere be nyana bodi ko yani sa ngaba on est en 7e mois ame kalo wolonvlana de la sa alhamdulillah shima bolo donc au kro ko dans ça kalo temps ani fly donc on a 5 mois avant la fin de l'année donc Assimi Goïta ko dans 5 mois ko malien dembe bi sigi ame fe kala sugu nga jamana kono ala na kira ko mali kala ko be changer par rapport à la demande des maliens ka bolon bla on kan kono amena ke tout mais ça ndigala malien de e moro bikadi saba les states de Kay Sikasso et Moti les states de Kay Sikasso et Moti seront rénovés. Comme ça, mais alaye et à Tarakuma Steti bin kono, no e Kay Steti, no e Sikasso Steti, no e Moti Steti, parce que Ambeya e Benal ni fait un craint, ko donc ka nyaba bela, ka be renouveler. Assimi vraiment, Idjuguni nyani. Idjuguni nyani, tikala, ala na kirani melekedi ka kabulengoro samata, la hawla wala quwwata illa billahi lazilakim. Subhanallah, moins de 40 ans, avec un faflon ka barake, solution d'Uruma et opportunité d'Uruma pendant des décennies, c'est des décennies où on s'est caqué. Melekedi na le flene ku bemine ku datuna ngolon. Ko au kodi, qui du mieux?
Denden Keita, qui dit mieux? Abdoulaye Doumbia, qui dit mieux? Kana ka faflonga baramina la ka keto yurula. Awo le kere. Oh yeah. Oh yeah. Kalebe maloya. Kabe tashi. Ko parce que ale tara avec un tribunal il fallait flâner bi. Quand a yeto maloya balé asimina. Ko donc kaba renouveler. Ko kaye dugubadi. Ko kaye stadium manga ken trola. Kaba renouveler. Ko sika so dugubadi. Ko sika so stadium manga ken trola. Kaba renouveler. Ko moti dugubaye. Ko moti stadium manga ken trola. Kaba renouveler. Ne ma fona ngonya de dusue. Nya de dusue fambe. Mais ni dusue te moko kono. Avec qui kono ko nyete dusue. Nya de dusue. Ola bo moko noyi. Alisa ama dusure nan dusure a yɛrɛ de bɛ bɔ ka taa Bamakɔ nettoyer koyi alisa m'an tɔɔrɔ n yɛrɛ dusure de n balima maliyɛnw n yɛrɛ dusure depuis ala ye diɲɛ da don min na donc a y'i kanto k'a bɛna o fɛnɛ stadium k'a b'o dilan un nouveau stade moderne sera construit à Tombouctou ko en même temps ko Tombouctou ko stade moderne c'est-à-dire il bɛ stade minnu ye n ka cɛ américain il bɛ minnu ye n ka cɛ Chine ko moderne avec Nyani Bmokotaï, avec Nyani State Modibo Keitaï, au State moderne, Kabo Tombouctou. Inch'Allah. La construction d'une usine pour la transformation de l'or. Eh, la haula wa la kauta illa billahi la zilaki. Afo. Nironi la simoye armadon datunan tukoro. Simoko, ko abina sanu. Femi ma to sanu meke mali taye enfin. Sanu me ko Mali la, sanu me gla Mali la, sanu me rafine Mali la, wa sanu me fere Mali de kono. Asimi gota kumana wasara. Aïra ko Mali kono, ko zonya drone kumeka ke jamana kono. Ne ma foyena, nous sommes un pays de voleurs, do ma dimi, tiere do, asimi ramabo bika foyena. Ama foyena ko jamana kum fere la. Ama foyena ko aéroport kum tambolo tukuni. Ama ni be foyena, no de foyena nga bo émotion konna la. Ni kuma tiebe ka fo tien folie à l'Amérique glen, mais ba tade ka blay tola. Ja sanu ja Mali politicien munu kume fangala ja sanu zone do ja sanu zone do asimi ya foka tama totola ay kanto ko loi ko kaye papier ke ani sokal ko kala maiga ka klaki bolonya si sente konnama ko a papier be sente mo ka tabalka kuma signé folo daga wula songla mama si bok manada kuma kelo kuma la melaw de ba famia si bok manade non si mo ma toto bi de Simo ko Mali sanu ko a ko bana aye papier sebe aya chikata sente konala kabe maliki jawni sente moko ka tabalka ko aba jigiya ubina ala waliya ko me kama kefolo abora ka kali aya fo malion yidi ka tere alete kono me fe Mali sanu ko kanyana bo kale aka barake kabe sente konala asimi na fo ne ma fo de ba kala wala me ba kala wala me non afo de afo besgle nyana. Donc, à l'ère des infos pertinents, moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, assimier discours Minkeni, c'est historique. Amène dans le discours là de plus profond, maximum de partage, aya partager avec Keroubla. Maintenant dans le discours là, mais claquana, kandado uga petinina, atro Mamadou Albert Maïga, n'est pas problème donc, mais avaka problème, abak mwanka. Vraiment, moi je l'aime le petit frère, mais vraiment il faut qu'il ait saisi. On n'a pas le temps pour ça. On a du golo beka yurku. Imam Mohamed Albert Maïga bolé qui a do Mali du golo kola. Amake, aye kake. Aye kake abigono ko demsen fitin do kabe boka du golo ko keleke. Aye kake. Ni petit ni damgali yoro politique ko kuma de ba dakono. Ye fam. Politique ce n'est pas grave, mais il kala na ka fo ki bi faflon manquer trop sou do là. Antise ka soma. Et puis il faut savoir qu'il était assimi, il était sogal manquer, il était assimi goitari manquer. Parce que ni assimi était sogal sur foka dianli. Même c'est Emma, o yi gloné volo mina me sima ni ki glone ni mi i glone do mina sima mi gatuna tu kono me klay la suna roro madala ni be sokal do gatuna dame keni parce que on est à fond na ngo asimini ni atro asimini jawre kleme ka jawla abe ka sukabe na sokal mafia o seka mafia chaque fois be magala o be moloya parce que benye ba ko position na aka position ça sent ça pue asmabe des hommes inconsistants. Eh, tu es malin de nos ça. Et voilà, malin de ce que c'est les Américains, ils sont tellement inconsistants, ça fait pitié de les regarder.
C'est-à-dire quand ni armadien quoi il va ko du ma mon fo ko ni ko ki chekai ni dugu jara ni ko ki sunu shoot ko ni ko ki chekai ni dugu jara baby c'est ne mana kabale ngoro quoi qui n'est pas consistant quoi ça parle de la personne c'est-à-dire ça veut dire que ni moro si tu n'es pas ni conviction ti là quoi il y a quelle ni conviction ta là quoi c'est-à-dire il y a quelle bofu ça fout quoi c'est-à-dire la politique be marcher mali drone comme là avec comme les gars c'est ça et koro beka koro tika ke gouvernement na ne ko aw be manga to asimi ko ne kan banga okuma fo ça c'est d'être un homme inconsistant du koro di et demseni et shifinaka mali kono bi femme ka shifinaka o toro o ye injustice di mali kono femme ka shifinaka o toro o ye barake baliadi ni avec ki kono ko ni demseni fitini to abina sibe bla ka demsenu nga keleke o ro flala aya ka ke amokere. Il est toujours positionné en politique. Allez, nous ça. On n'a pas le temps pour ça. Nous sommes fatigués. On tente un boulot. On me barre dans le feni erina. 3D. 3D. Dante. 3D qu'on est amoureux de sangala. Ahmed de savana là c'est ça. Emaro de fait barkale de. Emaro Dante de. Développement. Yavamo. Mamadou Albert, ni développement anka ni manga metuguni ba ke ala na krakama, on ne veut pas t'attendre. Si ce n'est pas le mot développement, vraiment, i bororo mina alaka ato uki blind tuguni, i me kare kono nyanga dilala, sogal ti flying. Opportunité mi bolo, nene kerieti, je vais saisir. Il faut saisir pour parler au cri de la jeunesse malienne. Quel est nos cris? Et ta donre. Yefam. La fois derrière et blala qui a fait organiser il traki mo de tout nan chukono karam besglena antari sauver benyana donc kana tout monde en siglena ne a foyena ngone siglena dalme muyi aw jolintaye yefom eni je répète troisième fois nya fo je répète troisième fois moi akodi mais avec très terme c'est très glissant yefom parce que je répète pour la troisième fois akodi malien bay mais avec Traoré mina c'est très glissant allez kani politique intenta boulot parce qu'en benya bala on les regarde anya bila my gars ambenye bila ameki bunyadi idunga sabali parce que ay malien ambe malien dingleni tote kolokolo la ni am pousser ante feka mun fima amba fima ala kan kishoma idunga sabali ibe sukali ka toy abe kurukuru krakara kirkirim na nyawo bela kirkiri nyama shemba aba befa ne du afo na ka sukali toy na ma sukali toy ne bina fo na parce que nkunta feka kuma info no yonga nga débat continuer mais nga débat continuer parce que ne ko me sukali ne ba fongu ka sukali toy te ka famia ne bina na ma sukali toy et ala nakira c'est vraiment fanga mo ni position no so be nyina réalité quoi et ni ala nakira che obeson afoka be sukel torni erla na sukel torni erla 600 tout ce que sukel a à faire c'est de se positionner avec ses margouillas o e mali politicien ni sukel duluma bi ou be sukel ke starde ou be sukel ke ou be sukel ke monument pour que o kasaka place soro avec un sukel toro avec fera monika vous voulez déstabiliser le pays ou quoi? Vraiment, il faut lui laisser en paix. Avant d'arriver au boulot, ni moi qui suis président, ni te faire qui ministre, ni qui ministre. Où est le problème ici? On va aller faire l'élection très bientôt. Ni l'élection qui est là, ni moi qui suis président, tu n'as pas à prendre ce qu'elle. Mais pour le moment, il y a parce que si on te fait que tu déstabiliser, ni ce qu'elle démissionne à l'Ibi, les politiciens sont entourés de là. Tout le monde. Et moi, on a kaujim qui m'a commentaire que c'est un savant, ne kelengo souke kaujim matisigi et yoro de la kato kuma foi. Mais il m'a galon tigao. Souke il est en position qui n'est quand tu es intelligent, tu n'as pas à lui toucher. Ça c'est 1 + 1 est égal à 2. Abna nga fanga de tiambulo, ou bien faire fanga tieri. C'est quoi? C'est laquelle? C'est laquelle? Parce que ni mangala souke la Sandro souke le beka opposition malla. Wa malendo mina sui parce que wana doko barakerama. Parce que Malendé, mais c'est fait, mais la diacono odi. Ni bagala Mohamed Malendé m'a positionné. Malendé n'a pas kobe. Na donc il bagala fantôme doit m'a positionné. Donc il faut pas qu'on ait un fangatien. Président Bora Bika ou peut-être on en tchokono. Président Iraka fort. Qu'on se gagne avec Chilene. Se gagne mon fort. Non seulement aller à Blala. Bon aïe aussi gagne avec Makaname. Donc avec faire mon équipe c'est ça. Mon bien. C'est quoi juste? Quel est votre putain de problème? Mais ça on m'a ça la kalla. Quand Mali les gens be fou. Mali kono klebi kanga mali che muso demseni tentigi malien be malien wo maliena nteina anga tungra ko ulu munu amaka jorone mu be wuli ka jola jamana koka
kunungo aye malikura ko abankira o malikura ko o nge jamana don ka laɲini laɲini sɔrɔla sigika fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma Assise nationale de la refondation o laɲini o kalafili kɛra maliyɛn bɛɛ wulila k'i jɔ dɔw ko u sɔnn'a ma dɔw ko k'u ma sɔn a ma mais o bɛɛ de b'a la o hukumu kɔnɔna la kalafili kɛra an ka sariyasunba bulonba mɔgɔw olu ye jaabi bɔ kɛmɛ sira la mɔgɔ 96 ani kunkanfɛ olu ko k'u sɔnn'a ma o b'a yira ko jamanadenw ka laɲini don o b'a yira ko jamanadenw b'a u ka lafiya ko don an b'o foli bila jamanaden bɛɛ ye n bɛ fɛ ka mun fɔ a faro kan minnu ko sɔnn'a ma u sɔnn'a ma k'a da u ka faamuyali a n'u ka hakilinata de ma minnu ko k'u ma sɔn ma u fana ma sɔn ma k'a da u ka faamuyali u n'u ka hakilinata de ma mais fɛn kelen bɛ yen an bɛɛ maliyɛn de an bɛɛ maliden de maliyɛn bɔ maliyɛn na n'a ma ɲɛ ko kiiri tigɛra k'a ko labanna k'a fɔ minnu ko k'u sɔnn'a ma k'a laban n'olu ta la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɔ maliyɛn na bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni gafe kura n'o jamana sarasunba ye maliyɛnw de y'a baara kɛ maliyɛn cɛ fara muso kan k'a fara an ka tunkarakɛw kan olu bɛɛ de y'a baara kɛ dunan kelen bolo ma don a baara la o baara n b'a dɔn n'o o bɛna bilasira jama mana bɛn fɛn min kan a ka ca Ala fɛ janfan t'o la namara t'o la malikura min bangale filɛ nin ye malikura ye maliyɛnw ka a kɛ a bɛna sabati maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira a bɛna don ba la mali jamana a ka ca fɛ bɛɛ bɛ jɔ jɔyɔrɔ la ɲɛdɔn tɛna kɛ jamana in na bilen nin bɛ k'a bannen pewu pewu nin y'a bannen pewu pewu a banna malo mɔna an bɛna daminɛ kɛ a ma ban dɛ a daminɛ filɛ tan cogo la hali bi bɛɛ k'i cɛsiri Simo ne ye foli kɛrɛnkɛrɛn bila an ka tunkarakɛw ye a fɔ dan tɛ foli mun na an bɛ jɔrɔ n'olu ye sabula da ko u bɛ tunga fɛ baara a ma nɔgɔ bɛɛ b'a sɛgɛn dɔn mais u y'o bɛɛ bila ka bɔ vote don ko jamakulu ka na k'o baara kɛ n b'u fo dan tɛ foli mun na ala n bɛ maliyɛn bɛɛ fo dan tɛ foli mun na sabula da kan an bɛ ka fɛn fɛn kɛ sisan fɛn kelen dɔrɔn de don fɛn damadɔni dɔrɔn de bɛ yen o de y'a to a bɛ ka kɛ o y'a to a foli fanba yɛrɛ ye maliyɛnw ye o fɔlɔfɔlɔ min an bɛ ka fɛn fɛn kɛ n'aw yɛrɛ bɛ ka nisɔndiya la a bɛɛ bɛ ka kɛ aw ka muɲu a n'a ka sabali kɔnɔna la n'o tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ komi n y'a fana to na baara ma ban dɛ hali bi a tɔba bɛ kɔfɛ a tɛ taa hali bi an ka muɲu an ka sabali mun b'a to a ka laɲini a bɛ sabati an b'a ɲini Ala fɛ malikura bangale filɛ nin min sera sumakura n'o o latigɛra Ala ka kɛ jamana ma hɛrɛ ye Ala ka kɛ jamana ma basigi ye Ala ka jamana ka nafasɔrɔ sira bɔ a la Ala ka jamana ma kunnawolo ye Ala ka maliyɛnw kan bɛn o tɛmɛnen kɔ an sera an kaye bi
an nana bɔ ye ka foli bila la ka bonyamasigi kɛ a ka laɲini dɔ tun bɛ yen ala y'a kɛ bi olu sabatira hali dɔ n b'aw fo a ka muɲu a n'a ka sabali la sinon tuma dɔ la a kuma kun cayara mais dɔɔni dɔɔni de don. o baara fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn Kayi sira Kayi Sandare o baara daminɛli ani Kayi lycée o biriki fɔlɔ dali ani chemin de fer baaraw daminɛli bɛɛ bɛ Kayi nafa dɔn a n'a jɔyɔrɔ dɔn Mali nafasɔrɔ sira la nin tɛ foyi ye Kayi kungo la nin ye dɔɔni dɔrɔn de an kan ka mun ɲɛnabɔ. n'a jateminɛ jamana yiriwali baara de n'a b'a fɔ o ma ko développement n'a jateminɛ jamanadenw ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ o ye lakana ye fo lakana ka sabati parce que ni lakana yɛrɛ tɛ yen hali dumuni i tɛ se k'a kɛ fɛn bɛɛ gulonnen bɛ lakana de la o de y'a to an ye baara daminɛ lakana la fɔlɔ. a baara ma ban mais dɔɔni kɛra a la mais i mana lakana kɛ cogo o cogo fɛn fila bɛ yen a n'olu taala ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ fɛn fila o fɔlɔ-fɔlɔ min ye an b'a fɔ mun ma diplomasi ani jamana wɛrɛw bɛ jɛɲɔgɔnya minnu na an ka jɛɲɔgɔnya baara ani jamana wɛrɛw o diplomasi de b'a to i bɛ se ka i sago fɛnw sɔrɔ o mɔgɔw bolo o de b'a to ni mɔgɔ bɛ jɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ jɛlen don n'u bɛ se k'i dɛmɛ i fɛ baara la an bɛ kɛlɛ min na n'u jatigɛ wale mɔgɔw ka kɛlɛ ye jamana kelen tɛ se k'a kɛ jamana kelen ala y'a ɲɛ bɛ jamana ba minnu na bi u bɛ fara dɔ de kan dɔ de bɛ fara u kan k'u ka se ka kɛlɛ kɛ o de hukumu na an ka jɛɲɔgɔnya an bɛ jamana ɲini jamana minnu b'u kɔnɔ diya an ye jamana minnu jɛlen don jamana minnu b'an dɛmɛ an ka baara la. o de kɔnɔna la an bɛ ka armée labɛn minɛnw bɛ ka san mais minɛn dɔrɔn tɛ kɛlɛ kɛ minɛn dɔrɔn tɛ kɛlɛ kɛ i bɛna minɛn san mɔgɔ de bɛ minɛn labaara n'o ye kɛlɛkɛcɛ o kɛlɛkɛcɛ i b'o labɛn i bɛ musakala kan i b'a fɛɛrɛ bɔ mun b'a to a ka denbaya n'a taara ɲi di don min na a ka denbaya kana bila kɔlɔlɔ la. o de hukumu kɔnɔ minɛn salen an bɛ ka baara dɔ kɛ mun b'a to sɔrɔdasiw u bɛ don so minnu kɔnɔ u ka se ka donyɔrɔ sɔrɔ ni sɔrɔdasikɛ bɛ taa mission na maɲumatɔ ko don o de hukumu kɔnɔ an bɛ ka so dɔw jɔ ba 4 ɲɔgɔn na armée bɛ bɔ mais u bɛɛ ye jigiya dɔɔni mun b'a to sɔrɔdasikɛ n'u bɛ taa kungo kɔnɔ u ka se ka an bɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔ dɔgɔtɔrɔso min b'a to n'an ka sɔrɔdasiw banana u tɛ taa furakɛ kɛnɛ ma bilen u bɛ furakɛ Mali la yan o dɔgɔtɔrɔso o fana maliyɛn bɛ jɛ de o maliyɛn bɛ jɛ de maliyɛn na. o développement hôpital ok. o bɛɛ bɛ jamana yiriwaliw ko fɔ. yiriwali développement maliyɛn bɛɛ de jɛ don a b'a dilan sɔrɔdasiw tɔgɔ la mais bɛɛ de bɛ furakɛ kɔnɔ. Alahu akibar. sabula da kan ka taa mɔgɔ furakɛ kɔfɛ a na musaka ka bon kojugu n'an ye an jija ka dɔ dilan yɛrɛ fɛ yan o b'a to an ka mɔgɔw bɛ kisi fɛn caman ma. i mana lakana kɛ cogo o cogo a taala ye jɛɲɔgɔnya n'a fɔ ma diplomasi o ye fɔlɔ ye a taala ye développement ye n'a b'a fɔ ma jamana ka yiriwali. Alahu akibar. n'a jateminɛ depuis salon n ka discours la 22 la n y'a fɔ an ɲɛna k'an bɛna jamana yiriwali an bɛna o baara daminɛ mun b'a to an bɛ se ka sɔrɔdasiw ka baara olu ka baara min kɛ k'o baara dafa parce que n'o ma kɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ sabula da kan sɔrɔdasikɛ a bɛ sara de sɔrɔdasikɛ minɛn de bɛ san ka d'a ma. ni dɔɔni ma baara kɛ ni impôt ma baara kɛ sɔrɔdasikɛ dɔɔni i tɛna sara dɛ n'i ma sara o fana n'a kɔlɔlɔ don donc a tɛ taa jamana ka yiriwa mun b'a to sɔrɔdasiw bɛ se ka musaka o musaka ka sɔrɔ mun b'a to minɛn bɛ san sɔrɔdasiw ye o fana musaka ka sɔrɔ o de y'a to a tɛ taa fo jamana ka yiriwali o ka tugu sɔrɔdasiw ka baara la o de hukumu kɔnɔna na an ko an bɛna jamana yiriwali baara kɛ mais an b'a daminɛ nɔgɔmani na fɔlɔ nɔgɔmani n'an bɔra nɔgɔmani na an bɛ taa gɛlɛma la nɔgɔmani ye jumɛn ye fɔlɔ. nɔgɔmani o tun ye ka Comatex k'o wuli nɔgɔmani tun ye jumɛn ka INPP k'o wuli nɔgɔmani tun ye jumɛn ka chemin de fer ka terrain na wuli olu ye nɔgɔmaniw ye sabula daga olu bɛ yen déjà ka ban an b'olu labɛn mun b'a to an bɛ se ka baara daminɛ n'o ye maintenant gɛlɛman tun ye jumɛn sisan o gɛlɛman o fana baaraw bɛ sen na
sabula daga ni mɔgɔ ma biriki bɔtɔ ye u t'a dɔn ko baara bɛ ka kɛ a bɛ faamuya sabula daga a baara bɛ sen na mun b'a to a tɔ bɛ ɲa an ɲɛsin fɛn kura caman ma n'i y'a lajɛ jamana ka nafasɔrɔ siraw la an y'a se maliyɛnw ko k'a fɔ ko mali sanu a ka kɛ maliyɛnw ta ye a ye président o de hukumu kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna la maliyɛn ko ka sanu ko k'a sɛgɛsɛgɛ ni suya min b'a la a ka dɔn sabula daga maliyɛnw ta ka nafa sɔrɔ u ka sanu na o kɔfɛ an ye jɛkulu dɔ bila gouvernement na gouvernement jɛkulu dɔ sigi sen kan mun bɛ sanuko sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun b'a la mun b'a to maliyɛnw ta ka nafa sɔrɔ a la o jɛkulu sigira olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a dɔnna ko mali jamana a bolo a sen sirilen don k'a di nanzaraw ma o kɛlen a tɛ taa fo k'a ko bɛɛ bayɛlɛma ni san pɛrɛnna bɛɛ b'i kunkolo de minɛ an amina ko ye maliyɛnw de tɔ o t'an ɲɛsira la o de hukumu kɔnɔna na an jɛkulu la sen kan u ka segin baara in kan parce que sariya de bɛ mun bɛ sanuko ɲɛnabɔ o sariya de bɛ yen maliyɛnw de y'a baara kɛ dɛ mɔgɔ ma baara kɛ maliyɛnw de y'a baara kɛ o sariya o tɛ maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira a t'a bato n'a ye kɛɲɛba mɔgɔ bɛ mankan ci siraw tiɲɛnen don parce que minnu bɛ mini baara kɛ kɛɲɛba sira la ni kɛɲɛba ka nafa t'a la sira bɛ tiɲɛ o diyagoya ye o mɔgɔ bɛ bana diyagoya gafe kura min dilanna gouvernement fɛ gafe kura dilanna gouvernement fɛ mun ye o bɛɛ bayɛlɛma sisan gafe kura min dilanna n'a baara banna n'a taara bila CNT la a tɔ tora olu k'u bolonɔ bila la n dalen b'a la olu k'u bolonɔ bila la n'o bɔra maliyɛn ka sanu a bɛ k'a ta ye oh yeah ok an ka nin décortiquer kuma ka di président ye mun de fɔ an ma mun de fɔ n tigi ala ya allah ya tawakkaltu allah n ala de tɔgɔ ko bil haq n ka cɛ président de y'a bɔ a da kɔnɔ ko ni maliyɛndenw hakili b'a la ko salon k'ale ye discours min kɛ maliyɛndenw fɛ ko o discours la ko ale y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko c'est-à-dire ko mali ka développement ko o de kan ka kɛ président ma d'aw ma a y'i kanto ko n'i y'a lajɛ ko baara daminɛra sécurité de la fɔlɔ ko n'o fɛn saba ko fo fɔlɔ ni kun ka kɛ fɔlɔ ko sécurité de kun y'a gɛlɛma yɔrɔ bɛɛ ye sokɛli ko ala mayiga ma nin kelen de fɔ ko donc ko sécurité ko bi alhamdulilayi o wusara ko donc ko fɛnɛ bɔlen ko filanan kun ye mun ye ko u ka mɔgɔw ɲini diɲɛ kɔnɔ ani minnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ f'o ma ko diplomatie ko o fɛnɛ yɔrɔ la bi ko diɲɛ ye an ta yɔrɔ ye diɲɛ b'a dɔn an bɛ fɛ ka taga yɔrɔ min na tout le monde comprend maintenant que mali ka blueprint ye mun ye bɛɛ b'a kalama o tɛ deuxième de ye troisième de asimi ko an bɛ kuma la heure min na ko mali mago tɛ maa si la ko ni san kulukulu la k'an bolo da an kunkolo de la ko an bɛ kuma la heure min na ko fɛn kelen pe de ye maliyɛndenw ka rêve ye fɛn kelen pe de b'ale asimi ka gouvernement ka agenda la ko ça c'est le développement. Mais plus profond mun ka jugu ni nin bɛɛ ye asimi ko a ye mɔgɔw ta ka sanuko sɛgɛsɛgɛ ko parce que ko n'i y'a lajɛ un président qui est attaché à sa population ja fɛn fɛn bɛ ka kɛ kɛnɛma asimi b'a bɛɛ kalama n tigɛ a la a y'i da don kɛɲɛrɔba sirako in na o diyara ne ye sa ko sira tiɲɛnen don ko parce que maa minnu bɛ ka sanu bɔ olu mago foyi tɛ maliyɛndenw na ko donc ko sira bɛ tiɲɛ ko diyagoya de don ko mais kow bɛɛ bɛ ban. Mais président ye mun fɔ mun yɛrɛ ka jugu ni sokɛli ta ye siɲɛ 9,000 ko maliyɛndenw k'u minɛlen don k'u sen siri k'u di tubabuw ma a ma fɔ an b'o de fɔ oh yeah mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka sokɛli dɔgɔya aw bɔbara ma bɔ kɛnɛma nin ye tan ja aw de ye politiciens ye ni kuma diyara ne la aw yɛrɛ de bɛ IBK ka tɔn na aw vous êtes des hommes déguisés mais n y'o de fɔ aw ɲɛna saraka min bɔra jamana in kɔnɔ aw bɛɛ bɛ bɔ kɛnɛma kelen. C'est vous qui ne sont pas clairs. Vous êtes en train de faire le travail de qui? Qui est en train de vous pousser pour créer des zizanies dans notre pays? Donc, na ayi tche
ay discours min fo e sokali ma na au bay dinwolo na ma bo sini sogoma moi à votre place wallahi bilalizi moi je tiens à tout me dire ne ko on ma ngonte donkeni misigi maniye wante mfari shena tengenye malen de unyabawla sauf la sobul kene flani na ye denye ay bo ay mu fo sokali ma anyo na fo asima sini sogoma na ma ke a benati diabete gra aula parce que asime ka mun fo na ko sokali be ka jamana ci na ko sokali be ka mo séparer asime mun fo ka duguni sokali tay asime ko ka amagote masila koni sawulila amabulu na ngulula amagote dorala amagobe malendionga here nuka banela donc amagote masila quand ça vient de l'affaire de notre pays mais il est parti un peu plus loin mamunu meka boka sokali kele sente kona la die dodo ay kanto ko meka sokali kele mun no fe ko malika na fasoro bado be no e sanu e kabe sente tabalka ku ka papier si o ka blaka tabalka c'était des langages très codés malien be afamia parce que ni wo tie sokali ko abe bo yoro mi ate bo sente ne kona la John ba akola o ka chenalo mai mutse ka to sebe ha manamana kan faute mo to manaka interview rom na be tigiski ko yala ne bugu de fo aw nyana aw malen dimseni munu me politique la aka il faut faire très attention nya fo na nganye ba bela il faut être des hommes consistants politique flene politique e chia baradi politique te no barai politique te ko côté mbi arranger ka kin politique c'est l'art de la consistance parce que mo be jijo là c'est l'art de l'exécution mo be jijo là quand tu es inconsistant baby sondo donc about janto mali demsenu munu politique la nere ni nyonaw il faut faire très attention à ces vieux là et quoi tiens ko gasama aka herbe yoro rabe traîner et puis Maïga je répète pour la troisième fois doit vraiment changer sa posture ante ibeka ka clé la tourner parce que avec ka komi dam neta na masabali abna nga fanga gelama parce que abe to ni bouton digi la abna M5 mo la dimi ni M5 mo dimi na 600 ou frère vous posture là na o ka nga jamana déstabiliser vraiment aba dabla quoi il faut laisser ce vieux en paix aba tu ala kama parce que na ba se kele la ni kele kadawe asimi frère na o nyakoro parce que asimi mun fo sokelte siko ko fo ere Assimi a parlé de développement. Il a parlé de diplomatie, il a parlé de la sécurité. Il est femme. A claqué kanto, ko passe ko ni développement ma priorité. Ko hôpital kanga jo, ko wala sam ko ka se ka kenya. Hôpital kanga jo, wala sam surasu ka se ka kenya. Ko me hôpital me ka jo, ka be jo malen dimbedi. Ko développement, ko c'est essentiel. Ko INPP, o dale no orila. Comment texte, o dale orila. Chemin de fer, o dale no orila. Comme ko re ko la fitinini, ko parce que ko lu menga ban. Tout ce que lui il a à faire, c'est de rivaliser. Comme ko bilba o binale, munga bonini be. Ko nan bolo ko jamana jo damne la, nan bolo ko développement damne la. Ala ma damne folo. Ko parce que ko Mali sanu meke Mali tay. Ko ni Mali sanu kera Mali tay. Ame la yini fema yina bebe bo. Kila ka foka be diaspora mo fo kan segen do anyan ndo ala kliba ana wakabe kosu be ke mo kana nga dukolo yurugu tuni na asonama ko parce que sera ko mi bolen flenieta ni mama ko ki zoe ika kaburu igasi parce que était clé nyala yefam donc ko malika sanu ko a papier mun ba to kenyoro baka ka dukolo be glan mun ba to sira be glan mun ba to malika sanu me ke ba fo kera fie mun na ke c'est qui est de 80 à 20%. On veut que 80% de l'or soit pour le Mali. Et 20% Mouroum Adja. Asimia fo. Koni Mouroum me fait ka barake naye qui n'a me barake. Ni te fait nga barake ko i tampi. On peut pas baby babolo. C'est ce que le président de la République a dit. Il me fait nga barake, il n'a me barake. Ni te fait nga barake ko baby babolo. Donc aïra malin douna ko on a un président, il comprend. Il sait qu'est-ce que c'est la table. Aïda do tungaran geula, segamba an tungaran geu kan bikatebe dia febeka, o yanga dugulu ko, o nanga papier ko. Munu ma gardige papier la, passeport ni carte ni na kuin, aka akli tola, parce que a voix d'accord. Aka dija mo dugulu ko ga bo Mali ko la sa an considérer baraka. Vraiment Assimi munga kay konala ni, c'est à féliciter, c'est à encourager parce que jama mi mora kay bi. Depuis ala e kay dan kay ka wore ko kuluma dele ken jamana bo ko kay ma dele ka faranya ngani tola depuis ala e kay da domina temange Assimi re wasara ay kanto kay ka ma kate nyina ko e kay mbu yante nyina de ko ala kra nyina ko wante nyina kay ka bora na fo kun ton
kayikaw bɔra n'a fɔ ko n tɔn i ye faamu bamakɔ ma se ka mun ɲɔgɔnna kɛ kayikaw de y'a kɛ i ye faamu ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko ni adamaden bonya diɲɛ kɔnɔ a b'i bonya Assimi tɛ kayika den ye mais a ye kayikaw bonya ka tɛmɛ kayika denw kan walahi bilahi lezi mais baara wɛrɛ bɛ yen a kan k'o kɛ Kayi n'a tulo bɛ ne la Kayi ji de bɛ Kayi a k'a jija a ka port dayɛlɛ Kayi a ka port dayɛlɛ Kayi wari bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka kɛ yen a ka port dayɛlɛ Kayi mais an ka yuruguyurugu kɛlɛ parce que nin bɛɛ ka di ne ye dɛ nin bɛɛ kɛlɛ ka ɲi mais ni yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ nin bɛɛ ye fu de ye a bɛɛ n'Ala la kira cɛ je déteste dire mais c'est la vérité mɔgɔ hakilima bɛɛ kulo bɛ na a bɛ se président bɛ ka nin fɛn kɛ nin bɛɛ ka ɲi aussi beau que tout ça c'est bien mais quand il y a la corruption dans le pays ça peut pas marcher donc an bɛ Ala deli a ye constitution kura min bɔra nin ye a ka corruption k'a ka priorité a ka ko bɛɛ bila a ka corruption k'a ka priorité il faut que maliyɛnden ka ɲa o dun tɛ se ka kɛ tant que jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲa ça vient de la tête ça commence en haut et ça descend c'est comme ça a bɛ kɛ ten de i se k'a fɔ ko jamanadenw ka ɲa et jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲa o se ka kɛ a bɛ l'exemplarité c'est ça l'art de la dirigeance donc il faut que a ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka baara min kɛ ko an bɛɛ ɲɛ b'a la et nous sommes très fiers de lui mais ni yuruguyurugu ma kɛlɛ nin baara in bɛɛ o de bɛna a ka baara tɔ gɛlɛya anw minnu bɛ k'a supporter a bɛ n'o gɛlɛya anw ma surtout anw minnu tɛ kɔfilajɛgɛ a la n kan tɛ bɛɛ ma dɛ parce que dɔw ye kɔfilajɛgɛ de nin yɔrɔ in na n bɛ Seydou Tarawele fo Seydou Lamine Tarawele le journaliste o ni Ibou Sy ni Seydou Lamine Tarawele tun bɛ ka analyse dɔ kɛ bi n y'a lajɛ vraiment c'était émouvant ka yira k'a fɔ ko président bɛ baara la ko ja ko halisa Mali kɔnɔ hali terrain gare kura min dayɛlɛnnen filɛ nin ye ko yuruguyurugu bɛ ka kɛ yen déjà a bɛɛ n'Ala na kira cɛ terrain gare kura min dayɛlɛnnen filɛ nin ye u ye yuruguyurugu daminɛ yen depuis sisan ko ja n'i taara k'i bɛ taa billet ta u b'a fɔ ko billet banna donc e kan ka voyager donc billet sɔngɔ bɛ tripler sisan walasa i ka billet ta o bɛ ka kɛ bi alors que an bɛ kuma la heure min na Mali la nin heure in na Assimi Goïta kan ka mun kɛ o ni Sogɛl Kokala Mayiga n'u kulo bɛ na u kan ka fɛn bɛɛ kɛ digitaux de mɔgɔ man ka bolo ma ka wari la i bɛ taki de san k'a k'i ka mobili la n'i ye taki k'i ka mobili la ou bien c'est à dire tout doit être digital terrain billet de kan ka kɛ digital de i b'a san n'i ka Orange Money ka wari ko bɔ a la ka billet ko bɔ a la n'i y'a san n'i ka Orange Money a bɛ n'i ka téléphone kɔnɔ n'i taara téléphone i bɛ téléphone jɔ i b'a scanner i bɛ don il faut qu'on fasse ça hali a bɛ Mali yɔrɔ min wele ko IJ fo mɔgɔw bɛ barrage mɔgɔw bɛ wari sara IJ la a bɛ IJ nin bɛɛ kɛ a bɛ mɔgɔ ganani ni mɔgɔ kɛmɛ ganani ni mɔgɔ fɛn fɛn ganani y'aw diya a b'a dig'a kɔnɔ ka tɛmɛ n'aw sen fila ye parce que jamana yuruguyurugu a bɛ yen halisa o de la nin baaraba in terrain gare dilanna terrain gare yɛlɛnna terrain bɛ sira kan mais yuruguyurugu daminɛna déjà parce que mɔgɔ kelen minnu kun bɛ yen olu de bɛ yen halisa munna ko parce que k'u ka baara kun tiɲɛna k'u ka baara d'u ma deli ko bila ma nɔgɔ donc Assimi Goïta kumana a wasara a ye discours min kɛ a bɛ adamaden hɔrɔn a bɛ halaladen bɛɛ fa vraiment a bɛ halaladen bɛɛ fa wa y'i da don yuruguyurugu in na k'a b'o ɲɛnabɔ k'a bɛ tunganakɛw ka sɛgɛn k'a b'a ban vraiment o diyara ne ye fo ka dama tɛmɛ de la mise de la place côte minière par des précédentes administrations qui ne bénéficiaient que des Occidentaux et mise en place des experts pour évaluer et changer ce code pour favoriser la nation malienne, particulièrement la région de Kaye qui ne bénéficiait que poussière et contamination des zones exploitées par des grandes entreprises occidentales. Assimi, son excellence, a fait savoir que la modification a été faite au niveau du gouvernement et n'attend que la vote des membres de CNT. Que personnellement, j'ignore les raisons de ne pas prendre cette demande comme une émergence, mais Assimi est confident qu'ils le feront. Et Allah, ne Assimi kumakani de. Assimi ko ale sariya min voté, ale sariya min kɛ ɲɔgɔn kan, ni ka taa bila CNT kɔnɔna la, ko ale se k'a faamuya. Pour quelle raison al ça on m'a voté CNT kɔnɔna la. A bɛ k'i kɔnɔ ko Mali sanuko bɛ kɛ priorité CNT kɔnɔna la. A bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛ na nin voté Assimi de taara i sigi nin diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna k'a fɔ ko a ka papier ko maliyɛndenw a ye kumakan lamɛn dɛ an mago b'aw ka dɛmɛ la n ka papier bɛ yen CNT kɔnɔna la u kan k'a papier signer u m'a signer fɔlɔ. Oh yeah o de kɛra o a y'o de kɛ o a bɛ fɛ ne ka mun de fɔ a bɛ fɛ ka nkalon tigɛ an tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ si ye. C'est ce qu'il a fait. A taara kasi de le président de la République a taara kasi maliyɛndenw ye de
ko nga papier ago ka sanu ko nye recherche kaka nye mo sara we bilan ke we recherche ke unla na ye ka fo ko Mali ka sanu nga Mali bofo ka wasa anya papier be soro en preno nga baladamne me ka sentir makono ku ka papier ku buluno no kala nga baladamne Simo dakatiki entiki ala na che voilà des bons combats ay Albert Maïga ka bokani fo onyana ay Albert Maïga ka bokani fo onyana ko ko papier be sente ko na la luka ngasi aya bolenga ke ay uga che kuntanye nalomai bodunduwai aya bolenga na ekonote dugu fa tomba lele tomba lala aya bolenga ni adadunna ya ka sugal ka fadi aya sibeke ni fadi sakoyani la ubake nalomai ka ke boduduwai ka pompe kale pompe nous a pompe ça ni na mat bokatra Mali demsen do commentaire que de abuluko il est politique tu n'es pas politique et quand a gagné n'a tcheka soka bourundie qui conseille tratola a ben ala na kratie. Donc le petit frère Albert Maïga et c'est un jeune, je crois que ni abebo na rom na abena famia. Il faut qu'il se saisisse. Il doit se concentrer à son propre développement et de se concentrer sur les cris de la jeunesse malienne qui a son âge. Il peut concentrer. Moi à sa place, c'est là que je vais mettre des impacts. C'est là que je vais mettre des impacts. Toi, tu devrais être l'ami intime de Sogel. Pourquoi? Parce que Sogel parle de développement. Qui parle de développement, comme tu aimes tellement parler en français? Qui parle de développement, parle de la jeunesse. Et toi, tu es un jeune. Toi, tu as eu la chance. Et plus que tes autres amis. Mais tu n'es pas le plus intelligent. Donc maintenant, toi, ton combat doit être le combat de développement. Chaque jour. Mais il me faut que tu aies Sogel droit à Bana be Sogel là. Bana, moi, je vais Bana ma. Alors, je vais Kenya iga tiade. Aramadinga ka kina iga tiaye ngo kina be ala de bolo e ma be foko dugute mo la ko ala ko bana de juguya ki beta foko Sogel mangene ko arata ki karze ki Sogel mine ka to doga man kan fola hein. Et toi tu es un membre du gouvernement et toi tu es dans le même groupe comme Sogel et tu sors et tu lui manques devant tout le monde comme ça et c'est pas ta première fois et nous sara ko baradidou Malé on y va ou n'a boulot quoi ni kirikiri wa cheni toi quand ba fo ni vraiment intimider ça ne marche pas au bois clé nous au bana il faut être des patriotes comme Assimi Goïta au libana au tanier yefom Maïga il coordonne petit ni Mamadou Albert Maïga moi je t'aime beaucoup tu es un petit frère et je t'aime mais vraiment il gagne erreur nous et c'est pas du tout admissible. Je répète pour la troisième fois que Nanita. Je répète la troisième fois. Ni Assimi Bouyate, en clan je répète pour la troisième fois là. Assimi Bouyate, on a une administration Bouya. Parce que l'administration est faite. En même temps, on a beaucoup de force. Sinon, on peut faire nos je répète pour la troisième fois là. Je répète la troisième fois. Il est le typico malien. Et le typico malien, nous on déteste le typico malien. Je répète pour la troisième fois, ils sont des folles flétants. On ne peut pas Dourgiba talent qu'à mesurément. On fallait nous l'enterrer. Et Mali bourgeois joue. Toi, tu fais partie parmi ces bourgeoisies maliens. Quand il y a un premier ministre, il y a un premier ministre trop de main. Parce qu'il y a un discours calant. Il faut laisser Sogel en paix. Il faut te concentrer. Biométrique du malien dimsonuma. Il faut nous donner notre putain de biométrique. Nos biométriques, il y a un département. Rien, médiocrité dans mes témacan. Moi, je suis makouni, on a fait déstabiliser. Si on a une semaine, ou bien gain. Un coup sec. Quand on a un son département, c'est médiocre. On est sauvé. On a baissé les gens. On a Assimi Goïta comment. Nga tse war dirima ki ga fait organiser ibe kata c'est qui o ere ko ta kaso ere là dans un pays de droit ibe ta kaso là un coup sec quand on est black malane moi je lis les livres ibe tra mouvement créé mouvement mettra dima ki ga mo galvaniser o se ka bo ka ko organiser hein et nga tse ibe tra kata mouvement were créé mouvement were kono. Vous n'êtes pas à la place morale de parler de Sogel. On y va au Bela. On joue la modestie. Parce qu'on a présent Kouadaï. Mais quand on a nous ne sommes pas des bêtes. Hein? Nous ne sommes pas des bêtes.
Donc, Assimi Goïta, il a l'amour pour son pays. Il admire son pays. Il est sincère avec son pays. Et il est discipliné comme un militaire. Il songe à tout le monde. La conclusion de Assimi Goïta est le Messie qui doit sûrement faire peur aux ennemis du monde entier et aux ennemis du patrie. C'est ça la vérité. Nene tient. Donc, il veut sabali Maïga parce que n'y a mais Albert Benin pas en proutine parce que Eredou en beba kalama. Depuis premier ministre indirima ngache il m'a seka tolérer. Tu n'arrives pas à tolérer. Donc, un mec qui tourne parce que Ambi Bonya, un mec qui tourne parce que Assimi Kokodanye, un mec qui tourne parce que Amanga colonel ou fait. Il faut mais quand qui kono ko une seule fois qu'il ka qui koni mochi, il manque koni mochi. Anya ba bela. Vous allez laisser ce vieux. Amana ma foi bona là, na ma fin fra jamana ka ma fin minala. Et puis, essayez de vous amuser avec lui. Ça va être le détriment de notre transition. Atarokov n'a pas besoin de la foi comme la ni alana kratia abna e Mali coalition Mali mon transition il fait ou be nous la ou be sogal mi ka kebo ko ala ka ya fama avec ausile nyana nene ko o mango na o ma tui ngo abe jamana mara abulo ko kunfe kumarido ngorido c'est ça. Donc, où est fait Assimi ne ka réussi? C'est laquelle? C'est laquelle? Parce que ni Assimi Kodo, Assimi Borassan ka son fa nyana. Ko aka papier ba obulo, kaka ka bakoso, aka si, aka malendonga sanu kutai. Donc, aka na tout le monde en siglena. Maïga nene be est placé là, inika tchen, tchen jamai. Ah, to sebene. Quel est le nom de monsieur Tinclair là? Et en quel cas, quartier biométrique au dimromima. Et nga tchena maseka nyana bo. Atoro, quel est son nom? Hein? Non, mais qui a problème, Malendo me casse là, un passeport tout pour le Dougou Fachi, et bien territorial là. Faut pas nous emmerder ici là. Vraiment, quand on a tout le monde en signe quoi. Donc, Amoula Hermina et Albert, Beka Boka Sokel Droit, Boyaye, ça fait mal. Na on boira qu'il là, avec Jaye. A te Jaye. Pourquoi avec Sokel là, te fait un tour là, parce que a tué. Au moins, on s'en est malindia, et Sokel, on s'en est malindia là. Avec un président qui a baraqué. Président Flene Kairala ka foko Sokel c'est son partenaire. Il a montré sa position. Il a clarifié sa position. Il a montré qu'il ne va pas trahir ce monsieur. Mais ça c'est folle mais obéir on peut pas calamenter dans le maïs. Aïe ça valide parce que ça n'était décortiquer c'est encore parce que moi équipe là ça. Donc aïe ça valide. Donc Maïga Nunstar et atro et Maïga Albert Maïga Doin, avec Sogal Toué, Sogal Tao Fadi. Sogal Yao Fadi, c'est un oncle. S'il est dans l'erreur, on va expresser. Ne a fo Sogal Yana Orun Nango Mali Yuruku, qu'elle est balayée en Allée de Nodo, Assimi Goïta. Moi, je parle la langue de bois. Ne datem possible que non. Mais ne a fo Yana Mangeo. Mais n'y a pas de fo Yana. Et Mikla a fo Fena, on a Assimi dans l'inter. S'il n'est pas attrapé pour ne pas faire son travail, nous faisons faut faire ça, c'était un mot codé. On a sémi l'intérieur, ça c'était un mot codé, c'était un intentionnel. J'ai utilisé nos phrases intentionnellement. Mais sûrement sémi l'intérieur. Na sémi l'intérieur. On veut construire notre pays. Au politique, ce n'est pas en vogue. Ce n'est pas en vogue. Akani girigara gonu, ce n'est pas en vogue. Moi, je vogue la vie au développement. Développement est mouné ka Mali yuruku kele. Développement est mouné ka izinu ndale. Développement est mouné papier mbao ka bureau kono siente kono kaka signé tantambolo, on n'a pas le temps. Time is money. Développement on dit. Assimi ko Mali kalanko be blatariku la. Kona froko ko defu gelali ni CP gelani ni bagi gelali ko a Dabora Kamadi. Ka Dabora Kamadi ko c'était intentionnel. Donc, et Albert Boraka, en ministre de droit, il a manqué notre premier ministre. Il a vraiment humilié toute la CNT. Mais ce n'est pas la première fois. Parce que quand il y a Balabada, Yori, Baladininda, et il était chef Loé, pourquoi on va fauter tout là? Et à Toro Borangono, et Watchen Gassama, on ne peut pas donner un droit. Il faut. Yano kake folo nous sar ko yinga aboko kato e ka siente kona la yefam
Il faut. Donc c'est Malik Diaw. Ne sais pas Malik Diaw do. Parce qu'il est Malik Diaw et qu'il a faux. N'a pas qu'à faux au redo. Mais quand dit ça qu'on gagne, ça c'est Malik Diaw. Ça c'est vrai. Mais Malik Diaw, non, ni Malik Diaw de do. Au moins, allez de le nous. Il faut. Moi, on m'a beaucoup déclaré. Ne Kamboulou très précisément. Donc, ni Malik Diaw, ni Malik Diaw, Kokate Kokala. Assimi aussi. Pouvoir Assimi Moloka ou gagne. Et moi, Kaoujim n'a gagné. Assimi n'a dégré bon. Kaoujim Toro qui a demandé à Kaoujim de partir. C'était pas Assimi, c'était pas Maliki Diaw qui a fait ça. Donc on y kobe kase niveau doma, ne ma fongo mo gain, ne ko de ngoni ko nga dabla. On n'a pas le temps pour ça. Anga Mali bla kobe nyefé. Yefam, ne me fait e ka maiga e baramina, o e ka a concentrer et malien demsenu me bara sur tromina ale na kan ke sogel ka e bara droit de nina ka bara créer à demsenu ngon na munu Mali konna la. C'est ça qu'il doit faire. Comme la mo troni politique ko e mo dala mabe abna munu gela ambulo hein ay sabali hein ay sabali bima sogel black la Mali kono hein ama se mo sima. Il est venu servir le pays. Il est en train de servir le pays. Aka vibe dit je m'en servir ma abe munu ko. Vous voulez jouer les politiques. En tout cas, c'est que les mots du Roloko, qu'on y a d'abord Jamana Konala, avec un mot toro. Il ne faut pas nous emmerder ici. Quelle était la dernière fois au Boraka au Mali du Roloko là? Hein? Domaine territorial, hein? Au thème Maïka Zonia, à Bolenga au Mali du Roloko là. Vous avez vu parler du problème foncier du Mali? Hein? Le petit Maïga là, c'est un jeune. Combien de jeunes sont feignants au Mali qui sont en train de prendre du thé à cette heure-ci? Adela ka bolenga foko demsenu nga barakou. Aya ma dakono. Tu nous emmerder des mêmes politiques de nos pères. Il faut nous foutre la merde là. Il faut nous foutre la merde. Il faut travailler. Aya ko barake. Il faut signer les papiers qui est dans le CNT pour que Amsanga Jamana Sango Nyanabo parce qu'on kalama 600. Asimbora ka fanyana. Anguta kalama sinon ça m'a sur la sienne. Au kanga au janto au la au bé au doronte mo be Mali nyama bi au il faut ka bo ko fla diga ne fla triane la Mali nyaba au bela Mali nyaba am bela ne date bala ou nyaba am bela donc ni ko in continuera et ni Maliki Diaw tout gain Assimi Goïta ka degré bo il faut ka Kaoujim gain tout mina aka Gassama gain ka Noussar gain ka Albert Maïga gain yefom parce qu'en tout cas un poulia là tout on ne peut plus pourquoi on te boka connaît doya mon te boka kone doya kone maningadi kone neka mgodi pour mon te boka kone doya e joy de ka kone e kone to muda kono ay kone to muda kono musuno kone ka faiblesse ma fo bena Mali kono beta kalama mais e don volenga kone manki ay farang ay nga jamana bunya il faut respecter notre pays notre ka banga ministre ma et c'est de l'insulter notre pays abaka nga jamana de doya. Non, un ministre doit John ne va pas kenema. Si un jeune ivoirien sort et manque notre ministre, est-ce que quand malin de mitukuni? Donc, un ministre bougna, n'abe erreur là, on me boka fayena. Faut qu'on a seka d'autres, seka problème personnel là. Amérique bararo là, ni dans le moka disabilité là dans les biens bararo là. Il faut que ma docteur soit là ko hipa. Moti kulenge moka la dura la faut que djenguli. Mo nyana ma chité mo ni finga la dura to ma fo. Aïe mon effort également, aïe kanto, collage plus AVC, une équation à D et inconnue. Nyak makani également. Tim c'est fitini. Au nom de quoi? Au nom de politique. Des ambitions affamées. Tu crois que nous ne sommes pas ambitieux? Nous sommes tous ambitieux. Mais on peut être ambitieux sans ne pas vraiment déstabiliser la même personne même qui fait partie de l'équipe. Donc il faut faire très attention à Sabali. Moi je veux vous donner la chance parce que vous êtes jeune. Mais quand on a fait qu'il y a un ambi qui a santé qu'on a là, un bébé beau qui gagne, un bébé qui a beau, un moun qui a bel cerveau là, un mabo qui a katika ou la beau bel cerveau comme à l'époque, quand ben a beau santé qu'on a là, un mabo à calamari, kata soule benna, un mabo qui a tu vas voir comment ça s'envoie. Alors il est là, il était dedans. Allez de mon frère, il était le cherry picker. Maïga Sabali ha, il faut ne met mi totam, bi glonembo.
Sur le nom de toi, ni un toi, mais donc, il faut te voir le dos. Sabali, hein? Sabali, au Bedjelendo, au Nyelendo. Il ka wulika barake, il tara barake demsonouye, barakere. Il y a un jeune là, et j'ai oublié son nom, Jakte Atika Fentima. C'est un jeune avocat, avec Sente Konala. Allez, ka bara mouni, avec Tega, avec Ala Nakira, mes vidéos, et Jakte Viro Timate, ma vidéo, ma blanga fin Konala, quoi, ils ont allé même se ajouter. Mais là, on a d'où là, à la Joba Barasumke, parce que c'était mon cola, mon fait quoi. Il y a un jeune là qui est en train de faire des boulots très impeccables. Ani Maïga Befla. Allez, mais Kataka Mounike, allez, mais Nani, docteur Oudi, Kataka Mounie, Kataka Mounie et Niafura qui a ben à la salle beaucoup de quai. A fait le Sente Konala. Il a fait le Mbaka la Gala. Maïga mena fait le Kalaninga du Sud du Konoqua. Parce que comme on a côté tant en boulot. Voilà. Les jeunes dorés, j'ai oublié son nom. Et à Kaviro Tiramabi, on revenait à faire couvrir mardi ou mercredi, Inch'Allah. Avec un barat doré, avec Moussourba Mounouni, Tchorba, ou Dimsan Mounia Boudimi, avec ici comme nous là, Katara ou Nia ou Fouaki, fils abri de l'ail. Avec Sainte-Kona. Voilà des jeunes que nous on a besoin. Et quand ils m'ont fait un discours fort, toi quand faut la mort de là, ils m'ont fait la mort de là. Ah bon, on est quand même Mali beke américain on a dit. On me prévu donner quoi. Voilà un jeune malien qui est dans avec Sainte là. Il c'est un exemplaire. Un jeune de rien du tout. Hein? Vidéo tira maman analysé parce que assimiler le discours est priorité ta. Mais comment quand de plus profond. On y est belle à couille. On vous le comme ce rôle là. Qu'est-ce fantôme fraqué fils abril là. C'est un jeune avocat aussi à Kaleno Fouga à Kunchi. Il est l'un des meilleurs avocats dans le CNT. Mota donere. Parce qu'il faut qu'il se nous demande joka. Il nous sert avec un warning d'ota, avec un dealer, il faut nous foutre la merde. Vraiment, il faut nous foutre la merde. Il faut créer de l'emploi pour la jeunesse. Aka baraka ngodi. Sukel go développement, asim go développement, ne bolo reka ka kele. Parce que aw demseni fitinu ni ala ye gatige da awma aw duna sente konala avec aw daire mesoro. Aw flam bade me temina gerena dongodu. Ne bolo ni développement kuma fora, aw kan dusu yere ta ka disi gouchi. Vraiment tonton Sugel, amanga wole re ministre parce que aw faridou. Tonton Sugel, vraiment, on est avec vous. Non, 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 il est politique. Mais Sugel, il est politique. Sugel, ma politique d'Amérique, ça, c'est, je suis en train d'être poli. Oui, mais il est politique. Il a été toujours politique. Et vous êtes quoi? Vous êtes politique aussi. Agname Belao. Et moi, je suis politique à te masser. Moi, si je suis en train de c'était pas du politique. Ou bien, vous êtes Jossoni. Hein? C'était quoi? C'était du politique. Il a répondu au cri des Kaisiens. Les Kaisiens ont cassé les Djabi. Ou bien cassé depuis Fatraba Balolé. Ça, c'était du politique. Et Tokokeo. Et flambé, sommagé là. Et beke chaba là. Hein? Et beke koya la mou de la ambenye bilao. Ngache. Et beke orona itara qui a fait organiser drone. Qui a dimsonu franjonka. Il a mouvement franjonka. En attra estade fa. Il a faut que comment dirais-je et kaika ou fleka munjo na Kenya. Masami alaye ani kweni di ama kaita comme échoué. Il m'a créé itara qui mettra ko maningase ayama kwa ka ameka amaku ni maiga. Et bien, qu'on a ni en poussant, mais beaucoup à béforcer ça. Il faut nous emmerder. Tu vas voir comment on se chauffe. Il y a aussi, ça vient de l'affaire du Mali, ni les chefs. Et ni Maïga Kourali Bé, à travers discours in calan, et on est fier de lui avec ARM Mangouya, parce qu'on baigne pas jouer là. Maïga, il veut que, et puis déjà, Mali, on a passeport, qu'on a bon. Il veut que, et puis déjà, Mali, on a et carte Nina, ou veut voir, ou le carte trop, idja, ou que mon carte Douma. Et regarde ce petit de rien du tout. L'âge avec AVC, une équation à deux inconnus. Le vieux n'est plus lucide. C'est une réalité. Il y a femme. Ko sogel ta aéropolo, ko e tienri. Il y a femme. Et qu'elle n'a pas. Moi, je suis ici, et bah, regarde des ignorants comme ça.
ko nu metanga jamana kuma fo na ma daru maliko la moneta on faga na ma daru maliko la moneta on faga qui a stade donc organisé et masse kouké hein c'est à la dernière minute il tra sanga mali vidéo man be farangon ka hein ka anga na ki i deme ka qui sauver c'est nous qui t'a sauvé a kera malien benyana parce que parti pris ko ngele ko be mo ça ante mo sita par rapport à leur talent akana ne black kuma ne sigri américain ne nyaba obela ne falen do lon tew ne falen do lon tew malien on kulobene lawo mega galon etike ya ese mega galon tike kadna fulu muta ka duma kuka mo la bo pour que yanga seka tanga jamana célébrer ou ma seka ke u taraka maliki jawla moloya ka asimi goitala moloya karam besigle yana anya makwa kaya amunu meka transition supporter kake kuma mai anya nyekile mine kaketa kake kuma mai fo manketa ha ambe ayira nyina ko ambe yake kuma makia make bena oh yeah oh yeah oh yeah ngache asobeli noya asobeli noya ngache mo ambora au bout de 3 jours kaka impossible ko ka régler mo bora fambe fait ka damne bumma bella foka jigi bebe fambe fait ana molalen kofe ay molo bona ka durgiba do angana ka jamana bla benyama amakeya ngache beto biko me kuma bena fodo ne du akana na antoro ne amake woni mo chie joro e alaka kodi bine date be micro de kofe mais sini ne be ke micro nyama obe ala de bolo obe an nyama aya nga jama nyama wori amba obunya obe ka erreur ke nil ne parfait ameka makuka akuku faka o fadin ke o fa flying obe ka onyana obuloko gore malichi antola ne abe sugali ntui sugali naka jama de do na aw magara sugali la mama taw fe mali kono abe na fara sugali kan mbora ka fo yana meka kuma infonte ka définir aw meka décortiquer aw yi aw yebe mali politicien fait là abe ni fara sugali kan mais cette fois-ci les gens vont le suivre pourquoi parce que aw bagara doma malgré sa politique avec au servir avec mon éco ni élection kera ni mo ngera président ni te fait sugali ke ministre tu n'es pas obligé de l'embaucher mais aw kuri ko check a dawo malikola aw du na asura be malikola otma munidu otma ala ya udan asugal fonare ya ne mu nyekuna dam ne tolay ko politique ne te politique nyekuna fait moi je suis très politique mais ne te égoïste ne a fa obena ngone te nyango fait nte nyango fait te asidi fait ne ni mo flatter jeke abe muniko abe faka munike ko sugalier banabakatoy ko sugalier est malade ko il est lucide ko c'est une réalité il doit se reposer et profiter de ses petits enfants. Et regarde-moi ça. Hein? Mais il déconne. Il déconne. Ça, tu n'as pas la position morale, jeune frère, de dire ça à Choguel. Et moi, c'est qu'un malin diom, c'est nous, il flanc. Tu n'as pas pu faire ça. En quelque sorte, nga che ka sole jebe bora kalama aw dona do ka modo be sebatulu vraiment ala ka seduma parce que ulu fleni worduma droal ni ko kuku fanu ba fa ko baké yefam donc sawali odi ka bilan ne be yarom na bi o bilan de be ne bolo ka dima c'est ça votre bilan yefam ado maiga tari sigi et seru taroreka plateau kan nga che depuis ba do nga foko il est détaché et des hommes ordinaires du Mali. Atari, si les questions que je pose à quoi, à la famille, on est mako bekan. Quand on est poussé à ne, vous allez laisser Choguel en paix. Aba touini. Aba touini. Aba ka barala. N'abe erreur là. Micro ba on est boulé, on est boka fort. On est en baray. On est baray barakiri. On est baradi. On est décortiquer le cas. Ou on fait un baraminanari. Ou on peut changer la place. Nous, on décortique. On est médiatique, oui. Et ka baratoy e ka bara sientere ibe loi passé loi do biga tabalka o boyko kuma fa yini ne ma fa yana mo malen dente ta kungulu la ya donc yoro na mensra asimi gotani Choguel abaki ala na kira kama akanga dugolo ko nyana bo abaki ala na kira kama akanga dugolo papier ko aka nyana bo ake ala na kira kama aka mali dugolo ko ke ko jele aka bo titre faussé ni permis de data ni permis de provisoire aka o bako so ako kesa o fele se ko ke ni tungarango be ga utoro ni tungarango ba au joro femte fe flade be tungarango ninga anga papier ko anga passeport na carte ni nasoro anga dugolo kana soin donc ay discours ba dabla sinon ne au de bali abna gela ne bulu abena la tia parce que ne a fo na ngone te dongani misiki mani wonte forisi na tenganye
sinon abe bara mina vraiment wasa dando mais ka nya ci mo ka dugolo ko ni yuruku wa mali kono no era bola la sinon vraiment défaut foi taula bon défaut ndu défaut badi parce que an ye bara créer ne développement créer et aw fla ka terrain bla siraka ne de be ka fo yana malen diw terrain gar konna la soyel be ka ke bi am kuma la erna terrain bla siraka terrain gar konna la soyel be ka ke ni doyen soso don ba video ni nga jouer parce que mo te donner kan ni passa boré na yin soso don ba video ni nga jouer et ambalma ke Traoré kuma ka dama kala bi yefam ambalma ke Traoré kuma ki dama kala bi donc c'est sérieux. Je crois que Petini a un dossier sur quoi. Voilà. Je suis gentil. Hein? Je suis en train d'être très modérate. Parce que ça m'équipe qui est là. De me choquer le tout, choquer le tif fadi. Il faut mou, il faut d'inter. Ni choquer le erreur là, on est qu'à barrer maï. Ne be boka fo, on est dans la chama. Ne a fo choquer l'yana oruna. Ngo mali du goloko yuruku. Ngo anobala. Na e dia ka boka en soso. Ne bora ka fo sogel ni asimnyana ngo mali dugukolo yuruku ani sogel de nodo uba kalama muna parce que ubese ka kodo kala et ça c'est la vérité mais ebe boka sogel doya ka fo ko sogel mangene ko sogel il est disable sogel ka tra de toi modi una fauna et sogel il est jeune il est plus en forme que toi sogel il est en bonne santé que toi anyata la di sogel il est en bonne santé. Il faut laisser le monsieur en paix. Il est la tête du Mali. On a besoin de lui comme ça. Et qui dit, et ça nous papier mbiga fenga, il va qu'il y a la caméra aussi. Voilà, à descendre la caméra. Parce que neke so kataka garange do sara e oni gawlo oni mabo kulu saraka a commentaire ke konna clé fla anya bulu bela anya bo bela e kama obere ma o video mani nu amunu mete kataka fo crédit mo ma am sa obema kele kele e bo bela voilà ne kay ba jatani ne kay ba jatani ne kaydi kay ka bora Assimi Gouta et Kama, on est sur le Kokala Maïga. Ou la transition est Kama, que cela soit très clair. Parce que bon, Kokora Robé Mala, c'est ça, Gauloya de Kanoui, Natché, et Ali Amembunke, président Kamakubo, crédit Taradim Rodoma, Jamana Kono, Moko Katatoro Taradim Ro Siglemai, Ante Masika Trokola, Ame Barakiri, Nina, Jamana Kono, Erina. Président ni Anofamro, Anga transition, on y est Anga 5 colonelou, au Toro et au Taibio, on est sur le Kokala Maïga. Les cris vont à eux. Ante masika gaulo la touni. Vraiment, jamana insekana quoi. Jamana insekana ne do. Avant tout en lafia. Masita tant qu'on la touni. Parce que gaulo il y a un problème d'ori. Parce que Ablaye Maïga, oni Albert Maïga, ou beka oni atoro borangono Petini toro borangono Nustar. Oni ubeka antan kungolo la kantan kungolo la ameka makwa kan klefla mo munu na mene do malla ubeka ta sowelu la tuni bo o sowele no gawlo yan ubu profiter de fait yefamu katoka boka mo taw kungolo abe sokal toy aussi dentro mo musani sokal tay sokal dentro mo musana aussi tay wa abaye bi abaye chini vous allez voir ce monsieur parce que awreka duguni ibeka ka mo yi pourquoi vous détestez ce monsieur autant ani ala na kratche anga chefoni sokal sena bolo menelente en ala na kratche sokal tato ini sokal vraiment ni ibaka ala kamega dugolo ko nyana bo ini Assimi Goïta vraiment na me fene ka continuer ka supporter na ma dugolo ko nyana bo ne be décourager de c'est vrai là nete dugolo ko nkulonga la parce que dugolo de avenir nete dugolo ko kulonga la de ay dugolo ko nyana bo e nya me gidron dara ngo gidron dara dugolo de kan gidron ma da sangolo law gidron dara dugolo de kan na me tereme ka boli mu tereme ka boli gidron de kan dugolo kan malika dugolo donc anga dugolo ko c'est très très primordial et ça fait partie des priorités sécuritaires du Mali donc ayo nyana bo sinon aw jugu fe mana kuna bo amu datu nan chukono et anya be barakela law nite Ablaye Fomba yedi Abokar Fomba fleni ni nga ke ministre ne taro kumina o teka nga ministre re barabe ni nga tia fa aba senga to mina aba sengati ni an kumana ale kelen be bulo ki jo ka kasi an no fe barabe ni nga fa
mais Mali kono ou fallait politique ne taro Assimi Kira ka ministre ou tato na masaka Ablaye Fomba ta ama place Abakar Fomba ma komina Abakar Fomba kan abo sente kono sa abasaka faire que sente kono abeke. Il est temps qu'on met les gens qu'il faut à la place qu'il faut. Mali carte nina be romna o ga sura sikay nta to re do tema ke barake be na to ko aga place kan di Ablaye Fomba de man Ablaye Fomba be malien on ga passeport ko nous ga fengo nyana bo c'est ça. Il y a beaucoup de domaines il peut le faire. Beaucoup. C'est un homme très doué. Il faut. Donc parce que ni ma bara di barake lo madro ibe gawlo be bo bara be duma o ko barake o be bo ka baga mo alors que bara bu bloka